Ko ɛwa, dɔ de ye ɲininkali kɛ ko burusu la, ni banni kɛra yɔrɔ min, ko musow bɛ taa yen. Bon, ni cɛw nana, u bɛ wuli ka ɲagami cɛw la, u bɛ tɛ ka ji di cɛw ma, u bɛ cogo di? Bon, dɔnnikɛbaaw bolo, min ye muso ye, kaburu yɔrɔ, janaja yɔrɔ, muso ta yɔrɔ tɛ. Nuhina ani itibali janais. Umu Atiya ka hadisa nana ko ciden ye olu bali u kana taa janaja yɔrɔ la, u kana tugu su kɔ. Tuma min ciden ye, Bugari a ye bonda dɔ janaja ko kan, a ko baabu, a ko nin ye bonda ye: ija wudiya li jinajatun wa hatamalaha rijalu ala anaqihim. I y'a dɔn, Bugari ka fiqhi b'a ka bondaw de la. Ko nin ye bonda ye ko ni jinaja, n'u ko jinaja, su bɛ da balangari min kan, n'u ko janaja bi fatan, u kan bɛ su yɛrɛ de ma. A ko n'u ye su balangari da, ni su b'a kan, ni cɛw y'a ta u kan kan ka taa ne kaburu la, laɲini ye mun ye? Cɛw de bɛ ɛwa sukow kɛ ka cu ta ka taa kaburu la. Muso ka baara tugu yɔrɔ la wala musow kana taa kaburu. Ni muso muso n'i y'a dɔn ni banni kɛra yɔrɔ min, ni ne taara, wali cɛw de bɛ na, ni cɛw bɛ ɲagami ɲɔgɔn na, to i ka so kɔnɔ. I bɛ taa so, to ka so kɔnɔ de. Ni cɛw ye suko kɛ, su suturala, a banna pewu, cɛw carila, mɔgɔ tɛ, i bɛ taa duwawu min kɛ, i bɛ taa kɛ. Mɛ ka taa banni yɔrɔ la, n'u ko mɔgɔ banna dɔrɔn, musow ka taa yɔrɔ fa, i ni wali cɛw bɛ ɲagami ɲɔgɔn na, a tɛ bɛn silamɛya sariya la. Wali cɛ ni walimuso bɛ ɲagami yɔrɔ o yɔrɔ, silamɛya sariya ma sɔn a ma. Ye balili de kama, fo ni dɛsɛ kɛra yɔrɔ min, min ye ɛwa haramu ka tawafu n'a ɲɔgɔnnaw. A tɛ komi a dagaraw, mɛ a haramuyalen de don, mɛ dɛsɛ de don. Hari haramu la, ɲagambi min filɛ nin ye, muso muso y'a dɔn ne bɛ se ka n ka hiju ni n ka taafu kɛ, n ta ɲagambi cɛ la, n tɛ gɛrɛ cɛ la, i taar'i yɛrɛ gɛrɛ cɛ la, i bɛ jurubu sɔrɔ, i bɛ taa sɔrɔ, i b'a sɔrɔ ni i jija k'i ma bɔ cɛw la, o de ka ɲi. Donc wali cɛ ni walimuso ɲagambi ɲɔgɔn ɲɛ man ɲi. Sheikh Albani y'o de ko, a ko dugukolo yɔrɔ min ka ɲi ka tɛmɛ dugukolo fan yɔrɔ bɛɛ kan, silamɛya sariya ye cɛ ni muso ɲagambili haramuya o yɔrɔ la. Jɔn ko yɔrɔ wɛrɛ, afdalu biladi ila llahi masajiduha, o de tɛ afdalu biqa'u li ardi. Riwaye dɔ la ko dugukolo yɔrɔ minnu ka ɲi dugukolo yɔrɔ bɛɛ ye, masajiduha, misidu. Dugu yɔrɔ min ka ɲi ka tɛmɛ dugu yɔrɔ bɛɛ kan, misiriw de don. Dugukolo yɔrɔ min ka ɲi ka tɛmɛ dugukolo yɔrɔ bɛɛ kan, misiriw de don. Mɛ misiriw, ciden ko cogo di? A ko cɛw ka safa ɲuman a fɔlɔ, cɛw ka safa juguman u ka safa laban, musow ka safa juguman, musow ka safa ɲuman u ka safa laban, musow ka safa ewa juguman u ka safa fɔlɔ. Mun na? Mun ye cɛw ka safa laban kɛ safa jugu ye ani musow ka so? Mun ye musow fana ayiwa u ka safa laban kɛra safa ɲuman ye, u ni cɛw ka jan? Mun y'u ka safa kɛ safa fɔlɔ kɛ safa juguman ye, i ni cɛw ka surun? Ani don dɔ la, nana Buni Majaha kɔnɔ, ciden bɔra misiri kɔnɔ, a ɲɛ bɛ cɛw ni musow la, u ɲagambilen bɛ sira la. A ko: ya mashara nisai, alaikum bi hafati tariq. A ko musow jamaw, a ye taama sira kɛrɛfɛ, a tɛ daga ye. Wala yahillu lakunna an yuhghina tariqa. A tɛ daga musow y'a ka sira, a ka taama sira camancɛ la. Sira camancɛ tɛ muso ta ye. A tɛ daga muso y'a ka taama sira camancɛ la. Sira camancɛ t'aw ta ye, a ye taa sira kɛrɛfɛ. Ni hadisa fɔra, sebe musow bɛ ciden ka kuma labato. U ko ni hadisa fɔlen ko muso bɛɛ taara miiri, u bɛ taara taama kogo kɛrɛfɛ fo u ka hijabu bɔ nɔrɔ kogo la, ka sira camancɛ bila cɛw ye. Ciden nin kɛ mun ye? Cɛw ni muso kana ɲagami. Hadisa dɔ nana ko ciden tun kɛra, n'a ye salamu bila, a b'a ɲɛsilen to kɔrɔ ma: astaghfirullah, astaghfirullah, allahumma anta salam wa minka salam, tabarakata ya jal jalal ikram. Ciden ɲina ye salamu bila direct, a t'a yɛlɛma, a b'a ɲɛsilen to kɔrɔ ma ka ninnu fɔ. Muso min ye ni hadisa riwaye, a ko ale y'a jate minɛ, ciden tun bɛ nin kɛ de pour cɛ cɛw kana wuli u nɔ la, musow ka se ka bɔ ka taa, u ni cɛw kana ɲagami sira la, parce que a dɔnlen tun bɛ ciden ka sɛbɛw bolo, ni ciden ni salamu bila, n'a ma yɛlɛma ka ɲɛsin jama ma, cɛ si tɛ wele a nɔ la. Parce que a t'a dɔn kibaruya min bɛ ciden bolo n'a b'a fɔ. O bɛ ciden kɔnɔ de fɔlɔ. N'a yɛlɛmana ka ɲɛsin u ma wagati min na, a ma kuma fɔ, min bɛ wuli bɛ wuli. Wala hadisa mɛ riwayabaga muso in ko ciden ka muso dɔ de don. A ko ale ma nin jate minɛ foyi ye, ciden tun bɛ nin kɛ de pour musow ka bɔ ka taa, u ni cɛw kana ɲagami sira la. Wala Albani kan bɛ nin yɔrɔ de ma. Misiri filɛ, dugukolo yɔrɔ min ka ɲi ka tɛmɛ dugukolo fan yɔrɔ bɛɛ kan, o ye misiriw de ye. Silamɛya sariya ciden y'a bali musow kana, musow ni cɛw kana ɲagami o yɔrɔ la. A yɔrɔ wɛrɛ bɛ n'a bɛ daga wa? Donc musow k'u yɛrɛ kɔlɔsi. N'i yɛrɛ y'a dɔn yɔrɔ o yɔrɔ n'i taara i ni walicɛw bɛ ɲagami yen, kana taa yen.